il faut qu'il y ait un très joué, quand on va mettre il y a un très joué. Il y a un très joué. Quand on met il y a un très joué. Oh, qui est voilà de la produit la doit se gagner kai au autonomia. Donc il faut faire comme ça. Dan dia tidak. Menghadap apa mungkin lagi? Ada mungkin kamu yang melakukan itu. Boleh ada ini mungkin juga. Mungkin bukan. Jadi yang mungkin ada sini. وعهدهم راعون وهم يقولون أيسنجون من تنفذهم من تكتلوا عنك الليل تقول كما تنفرشي وتدانا يبرطو وتدانا يشيء وتدانا يبرطو ما بتاعتها لا أعلم ما يقول لنا يا ربي يقول لا يدوم يدوم قبل السلام والسلام ما تكلم عن ما يدوم من الجامعة ما تكلم عن ما يدوم Kemahiran adalah berbeda dengan sesuatu yang asalnya kemahiran lebih kecil dari kecil jamas nama bah. Anak dia juga kita lebih macam terus nama ada dengan dia. Kalau tu internet lah, kita lebih bising. هذا يوصل ويغير العبد وربه ويدعون عن مكيه أما الإسلام يرجع أسباب الدولة الأولى وفعل الدولة أمين تعالى تعالى فأما أبنى الدولة يرجع ينبغي الأفول عليه أتكون مبشرة يوم في نام يرجع أفضل أبنى الدولة Tahu anak berdua ini, ada fardau, anak berdua. Wadana di minda anak alam dewi, dana al-amanah baina al-abd wa rabbih jona aja. لا يعرف لنا بين العبد والخلق إن توشي أكاف بعد مدينة لكن فوري في النوبي نوي هنا فينا المسكلة إنه تشبه وفنا يدنا أو مبوني فلان أنا بدي كلا على بيجي تبغى فلان أنا فورا كمان هو أمسك في مكان كدنا باي كوبانا وفيتي itu kuma don bebe jigim seya bara made farfa nyina ma la ki jigim seya o jumai mo kamana be gwambi halnu kube ma nyini ka ta ka blu ka bara sebela o kamana be gwa am sorolla ni kibi kalfa ke mama i kamana be gwa am sorolla ni na fulo buguna ni kibi yoro wara dayela kama wara taga blakuna i kamana be gwa mbi jon blak awere dien la wasla to kon do me dron alay kana don dama akon bisiga nyon slame nyum vle dron slama ko kekene uka awa ala batu yoro wla abbe ski be nyongoro abbe bi nyon slame nyum vle nga ni bora min jugo yere kalama no soro bi bolo fla la bisinga fla dabriti karonke peut-être je suis ça so bunda am kwamba mo be ko no we mi mo ko fe ta donc ko ni mena
na ibi ndo lamba na donc ko sharia wajibi mustashar min be abi no ila fo eta ko daga la mete kun fe ko yew kari min fle ede na benyonga shunitle wali ed signyodo ne ba fe ka bla nga bitiki kuna ibi mun ndana awa sharia la ale bi min no ikanga ngana mu moyala na so ye ngana mu moy adaga mbe ako be fo bitiki mimini bla bitiki kuna o te korofoli de tanke na ma ngani jugu ya faraka ama hasidi ya faraka ani emandi amo faraka alle abi min do ila ayo fote teru a won be min do ana kari kunde laka blani na akoni otu ne kon bo kalama dangani be yo foy danoma da kana jugu ya faraka de ina mandi sigila kano faraka de kana foy wada faraka sharia la te korofoli de ma bori dimson no fe mimba donc o wele ko yininga kama le mvla ka oro la ede aw siginyodo ibe mundwana ni ba donc ko abi juin mi ito dogo de ni ba donc ko abi dlo mi ito dogo de ibo nyefo wa o nyefoli ife o te korofoli juru mutola wa bu wajibiya min ngaro la na be min non la kano dogo de ad-dinu an-nasiha dine ko na je o bi bado tanye ni de tajassusu te foite ere de bolo be fa dola te don ka se ndo ko dola ibi singa ta foi jigi ko te pew kadala kaye aslambe ke chugo chenye inye koro ibi ko do kalfa la doro ibi singa ta soro jabe ka min banya no cheka jam e ma e mo be buli te san chugo bida dobu to sigidala wal jamana dula ka buliti mashi tu taro be numero falite ka asura dana o che folo mamun di nyon don fiyaw du de ba ke nyona sisa i shinji re i balmasru bito taga na shinji tugu kama kana kibabli kana folo kuna ayra ka dosorala habini kwa dafe nere ma fui famu jela ban islam i adama de bisigi kwada wal wari feta ko kuma ko danga de be ko danga bi ko de aduni wal wari ngana muni de danga yi no ta ko lo silte danga yi alakira sallallahu alayhi wa alihi wasallam ay mi vo cheka tlikilin zaratu botolla ka bugun ka blanya ayo la jabani ama kalfa lima de adimina kataka ka saradi tu de dimina ayuta barala ayu be sara kelena ni dimina ale raka jatila ale ni numanga aduni che bena minga ayo de dama adimina kataka ka saratu ado ni dimina kataki ka sara kondo mbolo yikungo isaw ni turaka na halo do duguje ay bolo dato warka sabara bi bolo de tetara ka wati jange o wati jengono ni ala esre jonye ngani ya nyuma ya ta ayere yoro ko ne ko matani na kuma don aka tlikilin zara no fe nda alla don ka blanya ngo amina hadisa Allah me ngamba Allah me doro ko mi mana de dote doro ndeni la don ka blanya wa kwaye adam ne shawla ka bola kana bagam senuna ka bola ka cheka tlikilin zara de tara bugu dilamse imana ye kafiru kembe ku bolo di yoma kana société ou créer en fer ba soro kafiri kembe ka kana fulu faranyonga u shiti shin namara samana yelema be ka pourcentage be blay ka konti kono u baraka an joli mikata ka bala ka anda ya e kwanga na fulu batiki fladilla ka siga faranyonga ka kodoke fuki seitai hali adukele kono mo tsika ke jango ni mawre anye be chake da fon fena ya munun tay tajifere o munun tay rezo ko yo ma munun ga warba la ma kele unte de ala do te jamana kelina e ma kala ne umben yendo e ta fam e ka gere kala mawla ban fasalu ahla dhikr
e ka taa société ba minnu bɛ jamana in kɔnɔ ka taa source lajɛ a sigi bɛ cogo min na maa minnu ka action b'a la hali a dɔw tɛ jamana kelen na nka si tɛ si nabara si tɛ si janfa bɛɛ ta bɛ d'i ma nka anw fɛ yan hali silamɛ kulu minnu farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ baara kɛ a b'a la ka kɛ cogo di a baara bɛɛ b'a la ka bɔrɔtɔ kelen kelen ni 5 farala ɲɔgɔn kan yan soit ni 2 bɛ b'o la u bɛ taa fan wɛrɛ soit ni 1 wɛrɛ bɛ b'o la u bɛ taa fan wɛrɛ mun don n ko danaya tiɲɛw de don u dara ɲɔgɔn na ko minnu na o de ma ɲɛ wa min yɛrɛ bɛ maa jigi misɛnya ka tɛmɛ a bɛɛ kan o ye an minnu b'a fɔ a ye da ala la a ye danaya dafa ni an yɛrɛ ma se ka an seko k'o la kɔni gɛlɛyara dɛ danaya b'i ni ka tunu hali misiriw kɔnɔ danaya b'i ni ka tunu hali diinɛ fara ɲɔgɔngaw la danaya b'i ni ka tunu hali jɛw la n'o tɛ asilamu kira tile kun tɛ tan dɛ tile ɲumanw kun tɛ tan dɛ bi yɛrɛ i b'i silamɛɲɔ contrôle busamisɛnnin guwan a la nka o si t'a bali sonyɛni na fɔlɔ o de tun bɛ silamɛ tɔɔrɔ ni danaya tɛ yen kaban an bɛ se ka baara jɔ ale bolo ale tɛ danaya in dafa e kama a b'a dafa faama ka kɔlɔsili kama a bɛ siran o ɲɛ ka tɛmɛ e kan o bonya b'a yɔrɔ ka tɛmɛ e kan fo an ka nin de faamu inna allaha kana alaykum raqiba e dun filɛ i t'i dogo maa si la i ka patɔrɔn dama kɔ anw ta in gɛn b'o dama de ye minnu bɛ jamana ka baara la olu dan ye ka papiye dɔ labɛn dɔrɔn jamana kana se k'u nɔ minɛ min bɛ patɔrɔn ka baara la o dan ye a ka se ka explication dɔ di patɔrɔn ma dɔrɔn min b'o convaincu a banna a tɔ n'a tɔ tora ala ta ye o ye fu ye an b'o de la yɛrɛ illa man rahimallah fɛn o fɛn n'a tɔ tora a ala yɔrɔ kungo ye mɔgɔw yɔrɔ mɔgɔw hakilila bɛ sin ka tigɛ o la ten n'o tɛ maa minnu bɛ waliwariw ka kun ŋanamu a kɛra métier sira fɛ o a kɛra muamalatu baara ɲɔgɔnyaw sira fɛ o a kɛra i bilala nafolo dɔ de kunna o ko dɔ de kalifari la o la ilaha illallah n ko silamɛya la hali ni maa y'i ci taa nin zan i t'a san ko ale ta don bilen dɛ i b'a san ko ni ne yɛrɛ bɛ n da san n b'a san cogo di e b'a kɛ ten ni maa y'i ci taa nin feere a feere to ale ta don dɛ nka e b'a feere ni ŋaniya jumɛn ye ni ne yɛrɛ halala fɛn don n bɛ n kɔnɔna jɛya k'a feere cogo min na i b'o de kɛ anw bilama bɛ ten ya walifɛn ni fu bɛɛ ka k'anw bolo bi hali lamɔden b'i fɛ yen to ka ci n'i ka moto ye bari i b'a sɔrɔ a bɛ moto boli cogo min ka d'a ye a tɛ pan dingɛ kunna a tɛ pan foyi kunna kalo damadɔ ye k'a wele ko kari moto in e yɛrɛ ka moto in ta sa dɛ moto ta a ka ɲi ka papiye bɔ ka d'a ma o yɔrɔnin bɛɛ wula fɛ i b'a ye a bɛ wuli ka moto yɔrɔw lajɛ n'i y'a bolitɔ y'a fɛ o kɔfɛ walahi i b'a sɔrɔ o n'a bolicogo kɔrɔ tɛ kelen parce que sisan a kɛra ale ta ye a kan ka minɛ ka ɲɛ nka kunun ko e ta de kun don n'a tiɲɛna e de b'a dilan ale ka foyi t'a la anw kɛra silamɛ façon jumɛn anw bɛ waso ni alakira min ye sallallahu alaihi wa sallam a fɔra ko an ka alakira min ladege kira tun bɛ tan mɔgɔw ɲɛ bɔra silamɛ tɛmɛnenw fɛ tan de wa n ko min bɛ fɔ a bɛ fɔ ko silamɛya donna an ka nin jamana ninnu kɔnɔ ko jago sira fɛ tariku tigi caman bɛ min fɔ o y'o de ye tɛ fatuhu ma kɛ yan yɔrɔw la k'a fɔ k'u nana an ka nin jamana ninnu ka ko jihadu de nana k'u dayɛlɛ a ma kɛ ten o silamɛw ka ya nali u ni mɔgɔw donni ɲɔgɔn na u jogo de ye maa caman ɲɛ bɔ u fɛ u ka danaya sanni feere sira fɛ u ka layidu dafa o de kɛra sababu ye ka maa caman ɲɛ bɔ u ka diinɛ fɛ ne ko munna e bɛ nin cogo in na i kɛn bɛ ka nin lahalaya nin comportement ninnu wajibi i yɛrɛ kan ni mun ye a b'a fɔ parce que ne ka diinɛ de b'o ɲini fɛ o ye diinɛ jumɛn ye silamɛya a banna wa mɔgɔw weleli kana silamɛya ma n'an jogo ye o nɔ de ka bon ka tɛmɛ kumakan kan wallahi o ye tiɲɛ ye danaya e kana se k'a kɛ nka n'a kɛr'i ye a ka di i la dɛ ni danaya kɛr'i ye a ka di i ye dɛ hali mana denmisɛnnin ci ko a bɛ taa fɛn min san ko 200 don n'a y'a sɔrɔ 160 a nana 40 d'i ma i bɛ kɛ cogo di e yɛrɛ sigilen bɛ nisɔndiya ten i fari bɛ foni ten a kabalinen maa sɛbɛ dɛ e min y'a fa ye sa o
wa fila segira dɔn in na e y'o bila i kunna ye ten yɛrɛ hakili ma jigin i yɛrɛ la o yɔrɔ la dɛ o bi tile o ɲininkali kalandenw de la o ustaz o bɔn ni dɔ y'i ci o est ce que o ni u ye dɔ bɔ a prix la n'u y'a kɛ tan i kan k'a kɛ cogo di o n'u ye dɔ fara a prix kan i b'a kɛ cogo min na n'u ye dɔ bɔ a prix la i b'a kɛ ten e taara sɔrɔ i dɔ fara a prix kan e b'a dafa i yɛrɛ kunna n'u ye dɔ bɔ a prix la e ka wari dɔn han parce que n'anw yɛrɛ mana wari y'an bolo ka ban silamɛya bɛ sin ka tunun caman na ten e yɛrɛ bɛ walahi a dɔw tɛ fatuwa bɔ wari ko ɲininkali dɔw b'an fɛ yan yɛrɛ kalala fili ni kalabanciya ni fɛn dir'i ma i k'a don fɛn la n'a bɛɛ ma se ka don a la a bɔra yɔrɔ min na ni selijeli ma bɔ npogotigi ka npogo ka segin a ma ni a dira nin don a la n'a don yɔrɔ ma sɔrɔ a la a bɔra min ka na ko k'a don a la taa san jɔnni y'i ci taa nin mission in na jɔnni y'i bila ka taa e ma kira ye kangari da sahabakɛ a cilen sahabakɛ min n'a cira a nana ni min dira a ma a taara min minɛ a ma fɛn b'o la dɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la dɔ de dira a yɛrɛ ma mɔgɔw ye lajɛli minnu k'a ye a y'olu de jira ko ninnu dira ale yɛrɛ ma a don kira dimina a ye kutuba min k'a la e ka t'o lajɛ taa dɔnnibaw ɲininka kira ye kuma fɔ a don a ka gɛlɛn dɛ a ko ne y'a fɛn o fɛn ci ni fɛn o fɛn sɔrɔla o ci la a kunbaba n'a misɛnma ko nan'a bɛɛ ye maa si kana nin jɔ ma ko nin ye silamɛw ta ye nin dira ne yɛrɛ ma ko i kun t'i sigi i fa n'i ba ka so i k'a lajɛ i ko min dir'i ma n'a tun bɛna d'i ma e bila n bɛ ko min kunna ye i bila n bɛ ci min na n'o kama tɛ a min dira e kun b'o bɔ mini bi a jirali yɛrɛ a jirali sahabakɛ y'a ta jirali kɛ n'o tɛ an mago b'o jirali la wa waajuli tɛ mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka kuma dɔw fɔ bi olu ni kafiriya ka surun kalimatul kufr wallahi ani kafiriya ka surun n'i ye kangari da u ye danaya tiɲɛ ni waliwari ɲaamiw ni fɛnw na ko an b'o de la hali bi ko haramu yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ jango halala silamɛw y'o fɔli daminɛ n'i ko nin ti daga k'aw b'o la hali bi ko haramu yɛrɛ tala ka sɔrɔ ko jango halala i bɛ nin min na dɛ nin kuma ninnu nin kafiriya kuma ninnu b'i garisigɛ tɔ de koron ka taa k'i yɔrɔ ma janya ala la ka taa fɛ k'i nagasi k'i barika ban aw hakili la ko namara de b'a wajibiya maa ka fɛn sɔrɔ wa taa sugu kɔnɔ wallahi mɔgɔw bɛ sugu kɔnɔ foyi tɛ yen u bɛ ban min ma nka nin y'u san 20 ye sugu kɔnɔ nin y'a dɔw san 30 ye sugu kɔnɔ u ma dɔrɔn mɛn mara sugu kɔnɔmaw b'o dɔn a filɛ sugu la yen a tɛ ban foyi ma fo n'a ma min sɔrɔ nka a ma foyi fara a kan ويبسط الرزق لمن يشاء ويقدر garisɛgɛ ɲɛ ala de ta ye a b'a fɛrɛ cogo min ka d'a ye a b'a koron cogo min ka d'a ye maa si ka ala laban tɛ garisɛgɛ wajibiya i ye e tun kan ka min sɔrɔ n'i sabalila i tɛ sa abada n'i m'o sɔrɔ halala sira fɛ nka n'i kɔrɔtɔra i b'a nasira falen dɛ o ma joli don n'o y'a ta ɲɛnabɔ a yɛrɛ ye patron ka wari la nka o fana ɲɔgɔn na joli don ni patron y'a bɔ a yɛrɛ la ka fɛn d'o ma min ka ca dɔ in da ye o caman kɛra o dɔw bilala dɔrɔn baara la dɔrɔn u y'u débrouiller san 2 san 3 ka débrouiller ka so dɔ jɔ u yɛrɛ ye fan dɔ fɛ patron ka wari la ye ale bɛ taa tila o haramuso jɔ la tuma min na nin bɛ fan dɔ in fɛ o bɛ kɛ k'a ta kɛ ni danaya ni ladiriya ni tilennenya ye ala nana patron su a ka dɔ jɔ ka d'o ma min ka ɲi ale ta ye nin caman kɛra bamakɔ yan an hakili bɛ sigi ni nafolo ninnu cɛla cogo di de maa minnu b'a la ka ŋanamu kɛ ka musow furu n'a ye ka denw wolo n'a ye ka balo n'a ye ala jɔn ɲumanw siranna haramu lɔgɔmanya kelen dɔw ala jɔn ɲumanw ye fɔɔnɔ a ɲini ka haramu lɔgɔmanya kelen fɔɔnɔ ka b'u kɔnɔ e bɛ balo a la i denw bɛ balo a la i musow bɛ balo a la i bɛ du min kɔnɔ i y'o jɔ a la an t'a mun fɔ lahara e bɛ kɛ ka namara min kɛ bi n'a bɛɛ tigɛra e kunna lahara mun bɛ to i bolo ale kɛra ye mufilisu minnu fɔ o ye mufilisu minnu zelila a cogo la mufilisu minnu zuna a cogo la mufilisu minnu ye alabato k'a cogo la nka juru sara ye olu bolo ban olu dun ka sonyɛni t'e ta bɔ u ka namara t'e ta bɔ olu ka bato dun ka ca e ta ye nka juru sara ye olu bolo ban e tɛ foyi la
an filɛ bato kungurunin minnu na ni juru sara ko a bɛ taa b'o la lahara a tɔ juru fanba de bɛ sara ni jurumu ye kɛ n'o tɛ baraji in kɔni tɛ foyi ɲɛ a la parce que juru ye sara cogo fila ye n'i ka baraji banna sisan jurumu de bɛ taa mɔgɔw kunna i ye min zuɲɛ u kunna o jurumu bɛ taa olu ka jurumu na k'o k'i kunna ka sɔrɔ k'o juguya fari i ka ɲanga ta kan nka bi e k'a lajɛ ala yɛrɛ ye kangari min da an ye wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil nafolo dunni ngalon ka sariya y'o de haramuya minɛ nafolo sɔrɔ cogo tant que a bɛ se ma ni sira min ye ni sariya ma sɔn o ma tɔgɔ ɲini t'o la dɛ a tɔgɔ ye di riba dɔ parce que dɔw cɛsiri mɛ n'u ye ɲininkali kɛ ko mais est ce que nin ye riba ye n'u kɔni sera ka jaabi dɔ sɔrɔ ko riba tɛ dɔrɔn a banna a dɔn ko wari haramuyalen ka ca min tɛ riba fana ye o risuwa bɛ yen o surafɛ o tɔgɔ tɛ riba o surafɛ bɛ yen i bɛ min di baara i bɛ min minɛ i ka baarakɛyɔrɔ la mɔgɔw fɛ ka sɔrɔ baarakɛyɔrɔ ka sariya t'o ye o bɛɛ de ye haramu ye karamɔgɔkɛ n ko bɛɛ de ye haramu ye a kɛli mana caya an ka jamana kɔnɔ cogo o cogo fonctionnaire bɛ wari o wari minɛ min ni tige sɔngɔ tɛ kelen ye min ni carte sɔngɔ tɛ kelen ye min ni baarada ka sara tɛ kelen ye i bɛ fɛn wɛrɛ fɛn o fɛn minɛ a kɛra i y'a minɛ walasa ka baara de teliya o a kɛra walasa i y'a minɛ ka baara de kɛ k'a kɛcogo ɲɛ o a mana kɛ fɛn o fɛn ye togo o togo mana da la nin minɛ i ka sigɛrɛti san o nin minɛ i ka te san o minɛ i ka woro san o ayi ne yɛrɛ de y'i laja n'a ye o a bilala kaye kɔnɔ a dir'i bolo ma o a filila mobili kɔnɔ o a mana di cogo o di cogo la togo o togo mana wele a la bɛɛ de tɔgɔ ye ko haramu a bɛɛ ye surafɛ ye i bila bɛɛ i ka kalo sara dama de y'i ta ye karamɔgɔkɛ nk'i ka kalo sara de y'i ta ye ni baara in n'a ta ye i ye bɔ a la i ka baara wɛrɛ ɲini wolo o wolo n'a lamɔna ni haramu ye tasuma to min jeni o man ca dɛ kana sɔn i wolo ka balo haramu la risuwa bɛ yen o ye dogodogoni wari minɛ ye baarakɛyɔrɔ la mɔɔw bolo awa haramu fɛn feere o bɛ yen fɛn min a tɛ bɛn sariya la wa e yɛrɛ y'a dɔn a tɛ bɛn koyi wa i yɛrɛ bɛ misiriw kɔnɔ i bɛ wajulukanw lamɛn wa hali ni i yɛrɛ y'i denw ye a fɛn fasɔnw kan k'u consommer i bɛ kɛlɛ kɛ nka e de bɛ na n'o conteneurs ye jamana kɔnɔ k'a feere o wari fana ye haramu ye fɛn o fɛn ye haramu ye o sɔngɔ ye haramu ye an bɛ ko caman na yɛrɛ maa caman bɛ yen u bɛ na ni fɛnw ye jamana kɔnɔ olu ye commerçants ye nka abada u yɛrɛ tɛ sɔn tɛ fɛn in dun u den t'a dun a tɛ dun ka so u b'a dɔn ko fɛn ɲuman tɛ nka olu kɔni bɛ nafolo de sɔrɔ o la o bɛ yen jɛnɛya kɛ nafolo o fana ye haramu ye a tɛ fɔ nin si ma riba nka a bɛɛ ye haramu ye npogotigininw bɛ nafolo minnu sɔrɔ ka na n'u ye duw kɔnɔ npogotigininw bɛ nafolo minnu don duw kɔnɔ i y'a dɔn an ka bamakɔ dukɔrɔba ninnu olu caman bɛ yen a caman bɛ marché ni o wariw de ye heyi du tɔgɔ ma fɔ dɛ karamɔgɔkɛ e kelen ka du de ye dukɔrɔba ye n'a b'i fɛ yen de don kɛ e tɛ e kelen ka du tɛ dukɔrɔba ye ne ko a dɔw de ye npogotigininw de bɛ yen olu fana légaliselen don an fɛ sisan ko grande dame a tɛ baara la ni dugu jɛra a dan ye k'a pari k'a ka mobili ta ka bɔ wali k'a pari ka yɛlɛ moto kan ka yaala o de bɛ dɛmɛ kɛ du participer du kow la kamalenkɔrɔw bɛ na du kungo f'o ye dutigi yɛrɛ b'o wele ka kuma sara o la o bolola malo bɛ dun o bolola ɲɔ bɛ dun o bɛ nasɔngɔ bɔ mun y'anw sɔrɔ hali u ye son denmisɛnnin dɔ kunci waati dɔ la a kɛra sigida min na dɔ nana baro bɔ k'ale b'a dɔn ko y'a sɔrɔ ko a nana lahiya d'a fa ma ko sagajigi belebele e den filɛ hali kulusi min b'a la a tɛ se o kɔrɔ o bɛ sagajigi bɛ na e t'a dɔn ko sagajigi tɛ se ka kɛ lahiya ye nin bɛ sagajigi bɔ mini a bɛ baara la a bɛ sagajigi sɔrɔ sira kan wa téléphone minnu filɛ aw denmusow bolo e y'a dɔn nin bɛ nin bɔ mini k'a bɛ e yɛrɛ wolola ka ban ala k'e yɛrɛ da e ma nin téléphone ɲɔgɔnna mara e min bɛ baara la e ma deli ka téléphone min mara e denmuso n'o n'a mɛn wa kɛmɛ ni kɔ téléphone wa 80 téléphone moto b'a bolo mobili b'a bolo e ɲɛ tugun bɛ nin bɛɛ ka ten dɔw ta ye ka buguri bɔ daba da la ten i ye nin bɔ mini i ye nin bɔ mini o y'o bannen ye anw ka silamɛ yɛlɛmana ka kɛ mun ye gɛlɛya de b'a to k'an tɛ wari woloma
wallahi kongo ki fa kapsa ikabalo ni balo chugo nundo lay an fleka jeni balo chugo munundo wi anga nyene mala ikassa sengena ika shi debeka ika shi bugo sokono iki shi beke nyanni nyegwana akapsa ikabalo nay ya etle fleka yoro koy wallahi ya etle fleka yoro halati me ko bitasa kunjero la kuma bina mo beke ekati jo kaburu do la ekata do rasul abani ekabana bato gela undale fle ko imbe kunje chuko ikile ni torodu abana ba ni herere du abana ba okumana ni garske kera mi sabali oka kani ka jien ato ikala hara jien ka jien kama da ka jien mana ja chuko chuko ayru ye balo ajaramu nan ndama ka khoro Allah bana chuko di jamana na fulu mamu ya cheka kenyonga kashi mamu ni walwaru détourné mamu mbullali walna fuluwi akula bana chugodi kabini jere la yakako la haranya ala bana chugodi ita donki ko jugu ke fi korole ala kele ka shidima ishi sabiro dan ko sambiseki sigile wal feun cela naga shile jashile sigile hali wuli ka joka geleima ere nyebala efle here la abe waltay o do iba ke chugodi o do hali tsega duminike o do hali tsega finido o do hali tsega tayoro labli nga wal fon gele fleke entouré segi chugo tefe munu nabli fama munu ya ambe joli miya nu korole fleso kono do be kaburu kono ba ke chugo disa era do iteke fama ibli a chama fleso no ya don fuka tu saudati do malikula bli nga ube fon fena be malien bolo fon a be fanda nga fenjoni o ka kenyonga wa ambake dingo yiminga made ala be barka do amindi la manjande o tu yakilla de bidana ya chieka de munu nga shini nyaskide ebla ta ko de ndo ala de buloya onge ijando la de ala minti jitu nonona al malik al adl fama la adri e de umbena ke chugo mi ya ibino do onge o terengana mungana mule jul do nu de nya fere ka di surubo maya kacha mamu re wal dugu kholo chien kwa ya bona nafa anveya aka do de ni sara ba be fere dondoni wo tashi do ko yana bana ednu ya chien wal de unde kuna e ya chien ski daw de kuna ya chien jamana de kuna ki ba fe nurunde ka ke fama o yi kofe ba fe o kala ki yi kofe a ni ta kalama etara o malafia o ma here soro ya de iye fen joine munundu boloya ala yu mina ka segu tiguma onge ala bitla ko fandani kule de unde son olu de bina o terrain zan imode oni de umbolo ku jo olu de takundo ala ba segu maya segi ko flado la harakun kata segu ba aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. آية فلانين ألا أن يمردكوي إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. ko ala ba ya marude ya maru min do wajibi blere do ko an tu'addu al amanati ila ahliha akadana usigi atiguma ijijani dana dari ka ko mina ka dana ya minafa arama de takabla posula dana ya de do blani blasi na dana ya do blani na fulo nguna ya dana ya do ta ngani nci na dana ya do minde furima danayadu minde dimay kakala danayadu minga du kalfay mandato betama na danayadu nji korola nzigambe nga demso nga du kolo kalfay ma yanu ka balikuya danayadu
wallahi mo godo yini beddu malla yati medde nafulu kalfale la fade isiya do alete boni banayna ka tirke wila dambe mina ni ndere nun ko shi dem so makoro ba ka papier utaka dama do wulla ko papier bela maka betro akunka fu yere tey mo be bammi mabli dana ya cien sraf ibi dana ya cien u me cien na hali tesla me ni adama diyan hine do kon bila dana ya damma ka quraydi ya ere e abla ire de nonasa yi dana ya damma ka kokula hali do bicci kata muso yini ubta yini were be kara ba ko ya do ere binu sigi ko baro boka yele ko muso yini na tisra ala nyawa ma e de tisra ala nyawa e muso yini na inde tisra ala nyawa tolma kwa bo ko ne ma foi kede abekera karsa ere nyana a ere do ko abene de fe e ni mu bay e cirade afara ke ka tiyere ni ma wara de jira e cirade na ko era fo ko e ko kumati ki cirade muna on tsika jodi adama de abdon ko me ko kariye dana ya ba ngo furso de bina ita kalama o shaytan dunda de kacha atsika donke dana ya mo yo fa ko de kana ko de fleni e tsika i profiter ni ko invenga dana ya de bi balala patron ka wardo flan na ata kalama blere anyina na ko ere ati foi kalama na walni warin fle papier foi tala o do de ka dana ya be don shaytan fle ka dum so ina fle ka changa jo ko ere mi chide ko abe de fe o do de ka dana ya be don bon ne kon malayni bon ne kon malayni ala ere bado na ala ba donc ite dana ya mo fanay ñu tay ci ku do akoro ala bo fla beto ko ala ba ina ka dana ya usigi utkuma na e kiritke fana ka kiritke ni tlinie o kiri min fle ka kiri mo ni on ni tlinie o te kubeda da mahede o bete juju da may ko juju yo o a ngolo bay juju wi ak ngolo bay procureur wi nga hali ikmato yim so flani yonje ikmato idew ni yonje ikmato isigi yon yonje ibalmani ma wara be yona barudala kuma do foraki ka jalatke ni mbede kiri wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba kuna kuma na nga klisa hal nasru ibal masru kunga ngodo nga mbebe wal chien fo de labi na seri bal matta may bu o kuma namna mute ina te mi vodo indala o makanya na ha e mi vo karta tala o keranya na yo ngasa o konyo anan na e bal mama e kuma tugo falila ma kuma yi akuma nyebla de ni nyo akili jigido inda kutuba ke ko folo e anga fla nga siga ngodoni dana ya chien reedo ba chien ire iba chien ire ma jina yani lahara alaka kimi mandam alaka mbalo aslama ya chien alaka fatu limaniya datuka alaka ngadana ya koloshi alaka ngedana ya mgowi idana ya daranga ko kula ya rabbi alaka andeme ko dana ya minafa anga jamana alaka baski alaka here do akono alaka jamana do anyini ba jugu kolo dibila alaka bodaw ka'in alaka andlo magien اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم